foli tammi bi ka taa kelen na bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka bi fo aw sigiyɔrɔ la ka da jira la k'a fɔ k'aw bɛ ka Mali kunnafoni point net TV de lajɛ nin wagati in na an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ o de ye dankɔrɔba kɛnɛ ye dankɔrɔba kɛnɛ i n'a fɔ kɔrɔlen ko don an y'a fɔ aw ɲɛna maa o maa bɛ yen nɔ n'a boloden kɔni t'a maa nɛgɛ n'a sɔnna ka kɛ dɔkɛla ye i ye dankɔrɔba ye o de hukumu kɔnɔ bi an wulila ka se an ka denmisɛnnin dɔ ma bari n'i y'a ta k'a lajɛ a fana bɛ dankɔrɔbaw fɛ a sɔnna dɔkɛ ma denmisɛnnin min don a tigɛ kolen don k'a jɛ maakɔrɔbaw yɛrɛ ko ten ko bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni nin bɛ fɛ k'a cɔngɔ yɛrɛ de buramuso nin y'a cɔngɔ yɛrɛ ka ban nin y'a cɔngɔ yɛrɛ kuma de y'an sɔrɔ yɛrɛ Fantadi ko Jɛnɛba Fane ne ni buramuso an bɛna jɛ ka baro kɛ an ni maa min bɛna baro kɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Safiyatu Gabula nka yalasa an ka se k'a dɔn nakari an bɛna kuma d'a yɛrɛ ma a yɛrɛ ka se k'a fɔ an ɲɛna Safiyatu yɛrɛ ye jɔn ye o tuma ni min bɔra Safi ko la an k'a lajɛ dɛ ayiwa ko bɛ yen Safi ça va? Oui, ça va. Ko bɛ ka ɲi Dɔɔnin baasi foyi t'i la baasi foyi t'a la alhamdulilah ala kana baasi kɛ si la amina yarabi an y'i wele ka na an ka nin kɛnɛba in na an bɛ fɛ an bɛ ka baro kɛ weleli diyara n ye d'accord an bɛ fɛ ka dɔn Safi yɛrɛ ye jɔn ye o diyara n ye kojugu ok ne yɛrɛ ye Safiyatu Gabu ye n tɛ Makɔrɔ ne bɛ n dɔn Makɔrɔ de la ni min ma kilasi kɛ o bɛ ne ma hakili bula ja ka dɔgɔ i ka n tɔgɔ yɛrɛ dɔn donc ne ye Bukari Gabu den ye bɛɛ b'a dɔn Bukari Nani la Sogu Siyɛn Bukari ale ye Zumana Tereta ninnu ni Sogu fɔlɔ caman kalan tubabu bilen jɔra olu fɔlɔ de kunna Mali la ale ni Tara Buware Zumana Bazumana ba ninnu ka fɛnw dɔn o wolola ne na Bintu Tarawele wolola n na n fa ni n baw ka ca mɛ ayiwa a bɛɛ tɛ se ka fɔ ala ka da bɛ kelen ma d'accord Safi ka nali diyara n ye d'abord a fɔra k'i ye dɔnkilidala ye n bɛ kalanso la e b'a dɔn dɔnkilidala e de la k'a ye yan nin ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye e ma deli ka ye dɔnkilidala ni siɲɛ fɔlɔ ye u k'a kan ka di sa bon n y'a ka clip minnu ko mais ko yan'a ka dɔnkili da ye n y'a ka clip minnu lajɛ o b'a yira k'a fɔ ko ka ɲi ka di yɛrɛ ayi mais ko pour que k'a ka dɔnkili da ko f'i ka 2000 de d'a ma o de don dɛ a tuma bi ma nɔgɔ i bɛ se ka da ni wari tɛ o numudenw i bɛ se mun na i t'o labɔ i ma suya kɛ ni suya labɔ kɛnɛ kan sisan ni suya labɔ kɛnɛ kan sisan n bɛ fɛ k'i kan fili an ye yan'an ka don baro yɛrɛ kɔnɔ Kondakan dakan ne fa jama ye dɛmɛ ɲɛsigi la ndakan dakan ne fa aw ye dɛmɛ dakan na a ye dɛmɛ dakan na balima ɲuman ye dɛmɛ ɲɛsigi la a ye dɛmɛ dakan na kanuba ɲuman ye dɛmɛ dakan na a ye dɛmɛ dakan na filɛli jama ye dɛmɛ ɲɛsigi la jama la kuma kɛra ne dakan ye ne fa aw tɛ dɛmɛ dakan na Safi dakan ni mɔgɔ jɔn ka kɔrɔ wa ne dakan ka kɔrɔ ni ntanya de don lagare Safi dakan ni mɔgɔ caman anw dakan i tɛ dɛmɛ dakan na Fantadi ko ne dɛmɛ danya la i tɛ dɛmɛ dakan na numumuso ne dɛmɛ dakan na a ye dɛmɛ dakan na Fane muso ne dɛmɛ ɲɛsigi la a ye dɛmɛ dakan na Mali kunnafoni dɛmɛ ɲɛsigi la a ye dɛmɛ dakan na Modibo Jan ne dɛmɛ ɲɛsigi la a ye dɛmɛ dakan na technicien ne dɛmɛ dakan na jamana tɔlɔ kɛra ne dakan ye ne fa aw ye dɛmɛ dakan na anw dakan tiɲɛna ma dakan ka kɔrɔ i yɛrɛ ye bɛ kɛ ni bɛɛ ye dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la i dakan na i bɛ dɛmɛ a bɛ ɲɛ i bolo don dɔ la ala ka sabu ɲuman ka di Safi donna dɔnkilidala cogo di bon diko dɔnkilida tun man di ne hali sisan n bɛ se k'a fɔ dɔnkilida ma kɛ n ka baara ye halisa parce que n t'a dɔn a milieu ka dun ma milieu ka dun trop mais sani n ka kuma n bɛ lamɛnbaga bɛɛ fo n bɛ kanubaga ni jatigiw bɛɛ lajɛlen fo ni n ka kuma ye min tɔɔrɔ ka yafa n ma kuma dɔnbaliya de don dabɔ kama tɛ ne bɛ jago de don depuis n ka dɔgɔ n bɛ jago de kɛ commerce de ka di n ye mais n fa y'an balo de la ne ye dumuni kɛ jeliya baara de la n balola o de la n ka kalan sarala o de la mais ka na ye ko ne yɛrɛ bɛ micro ta artiste bɛ yen u bɛ n dɔn n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais mɔgɔ tun bɛ kɛ marraine de tellement wari tun bɛ n bolo n tun bɛ kɛ marraine ye n b'u ka fɛnw kɛ
me tu financer dɔw bɛ na n fɛ yen n bɛ mɔgɔw ɲɛ mais ka tila ka fɔ ne yɛrɛ tilala ka micro minɛ a kɛra n yɛrɛ bolo dabaliya ban de mais mɔgɔ tɛ taa k'i da kan to donc n fa ko dɔ de ma k'a ka da n ka dɔnkili kɛ depuis n ka dɔgɔ ale ɲɛ bɛ min na ne la ne ka vie bɛ dɔnkili de la n fa tanyana bi ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ la n ba tanyana ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ la an ta ni wari tɛ ala ka dayɔrɔ nɔgɔya mais ne tun tɛ dɔnkili fɛ n laban kɛra yen a ka di n ye n jatigi ni kanubaga bɛɛ minnu bɛ dɔnni ye minnu tɛ dɔnni ye bɛɛ ka n dɛmɛ ni sira kan n bɛ baara min na baara jugu tɛ baara o baara juguman b'a la ɲuman b'a la a ka di n ye bɛɛ ka n dɛmɛ ni sira kan o de ka di n ye garange den de D'accord, Safi o diyara n ye Safi ka dɔnkili da daminɛna wagati bon ne ye micro minɛ tɛgɛ la 2018 ka jɔ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka micro minɛ conflent scène sanfɛ a kɛra le 3 février 2018 a kɛra yɔrɔ kelen jumɛn a kɛra point final la Mariam Konate Sanusi bɛ ka dɔnkɛla de don o de ye micro di yan n ka se ka fɛn kɛ ka bɔ ne yɛrɛ ka chérie y'o ye n bɛ kuku k'a la mamu kɔni a banna dɛ a tɛ n bonya de Mariam Konate bɛ se ka fɔ Mariam Konate da ka farin mais muso ni ɲɛna ka tɛmɛ Mam Kayisa ni ɲɛna ka tɛmɛ Mariam Konate Kayisa parce que a b'a yɛrɛ dɔn kelen a y'a faw ta k'a baw ta k'a balimaw ta mun ye den in diya ne ye den in balimako mana wuli den in bɛ wuli ka bɔ a sunɔgɔ la heure min na a bɛ kɛ ne Safi ɲɛna mais ni balimako wulila Mam bɛ wuli a tɛ da yɛrɛ donc ala ko an kana kulonkɛ balima la an bɛ kuku k'a la k'a Kulubali ne de b'o faamu k'a Kulubali ok micro dir'i ma don min Safi n ye dɔnkili min da est ce que hakili b'a la awɔ n ye dɔnkili min da n hakili b'a la o ye souvenir ye dɛ o souvenir kɔni yɛrɛ yɛrɛ de kɛra komi a ka Safi faga don mais bɛ se ka dɔnkili da sa n bɛ se ka da an b'a da n bɛ se ka da jigi ye ne na jigi caman ye jigi ye Safi na jigi caman ye jigi ne na jigi ye mani nuyo ne na jigi ye lagare Safi na makabi jigi ɲini na gakuko kana jigi caman ye jigi ye Safi ba jigi caman ye n bɛ ka n fɛn quoi n ye micro in de don min na n y'a fɔ Mami ye n bɛ fɛ ka dɔnkili da Mami ye wele ne ye gɔnifɔla Mani Show de wele Aramata Jakite ka gɔnifɔla a nana n nɔfɛ n bɛ ka nin kuma in fɔ a bɛ ka kasi de bila n na parce que o b'a sɔrɔ n ye mɔgɔ artiste min wele n yɛrɛ jigi bɛ minnu kan a bɛ mɔgɔ 5 bɔ k'a fɔ n fa ye sogo de yira dɔ la ko n ka vie bɛ dɔnkili la a bɛɛ ko n ma Safi dɔnkili da ma nɔgɔn kana kɛ o de depuis yen n bɛ ka dɔn artiste ya juguya ka bon ne tun bɛ wari d'olu ma n b'u financer plus de 200 000 plus de 150 000 mais ni ne ko n bɛ don a la olu kan ka ne encourager ne ka vie b'a la mais a donni kama u ye kuma caman fɔ n jigila n fɛ yan mais Mam de ko sani ka taa micro minɛ i bɛ gɔnifɔla de wele ka na so i b'a ɲagami so n'i yɛlɛla scène kan fana a daminɛ fana i b'a ɲagami de donc n'i bɔra o kɔnɔ tuma min a bɛ sɔrɔ k'i yɛrɛ ye donc ale de ni Maniba wele ka na Maniba tora ka na Maniba de tun bɛ to ka ni morceau da n ye Maniba de to ka fɔ a kɛ tan ale de musanga ka ni jigi ta ka di yan mais à chaque fois hali ni morceau in na bɛ n si so kɔnɔ tellement n yɛlɛla scène sanfɛ don min na hinɛ min nana n na a morceau in bɛ na kasi hali sisan a b'a kɛ n na donc a ka di n ye halisa artiste an ka ɲɔgɔn minɛ fosi tɛ bɛn bɔ kɔnɔ kelen se n'i wulila cogo cogo i tɛ bi fɔ mais ni kɔnɔ jɛra ka wuli de bɛ bi fɔ a ka di ne ye ne ni filɛli jamaw ni lamɛn jamaw an bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ kelen o de bɛ se ka bɛn sabati. ok nin diyara Safi baara in ma nɔgɔn dɛ ka taa 2018 la ka na se bi ma i y'album bɔ bon n ma album bɔ mais n ma sira kan halisa ka kɛ bi n ye 4 morceaux ban k'o fɛngɛ min kɛ a tɔ ye 4 ɲɔgɔn ye n kan ka bila o kɔnɔ ka kɛ 8 titres o de bɛ kɔnɔ baara in kɔnɔna na dɛmɛbaga bɛ Safi la dɛmɛbaga bɛ na dɛmɛ producteur ou bien i yɛrɛ de bɛ bon mɔgɔ ma produit fɔlɔ ka fɔ nin ye n ka fɛn ye mais dɛmɛbaga min bɛ na Manja de bɛ ka n dɛmɛ Sanata Jara bɛɛ bɛ bɔ ka kɔnɔ sababu ɲumanba de y'ale dɔnkilida in kɔnɔna na gɛlɛya dɔ ye n sɔrɔ don dɔ la n wulila n sera Sanata ma n badenmuso de ma Sanata Jara ka di n ye n bɛna dɔnkilida in bila
diko ala ye ne yɛrɛ kɛ mɔgɔ dɔ ye n tɛ se juguya la i bɛ se ka fɔ n ka farinya ye jumɛn ni mɔgɔ bɛ tiɲɛ fɔ dɔrɔn dɔw b'a kɛ farinya mais ne n tɛ mɔgɔ juguman ye n taara n kun bɛ dɔ de kɔ kalan na ko tellement bɛ pari u ye kuma fɔ ko n ka pari bɛna jouer n ka patron ka client ka numéro la awɔ o bɛ kɛ Mali la ne découragé la ko bɛ ne en même temps fɔra n ka bɔ groupe la dɔrɔn n ko problème t'a la ni ala minɛ o don de n ko j'ai décidé ne tɛ n dɔnbaga caya n bɛ bɔ art kɔnɔ n'i y'a ye k'i tɛ dɔ kɛ baara o baara n'i y'a daminɛ c'est à dire fɛn dɔ ka di ne ye maliyɛnw kan k'o de dɔn an ka baara kɛ ba ye n'i mɛnna fɛn o fɛn dɔ la i bɛ nɔ bɔ a la sani ne ka dɔnkili daminɛ dɔnkili tɛ hali sisan a tɛ n kunna k'a fɔ ne bɛ kɛ dɔnkilidalaba ye mais ne yɛrɛ ni ne ye n ka carrière lajɛ k'a fɔ ne y'a daminɛ sisan a 2 ans dafara sisan ne ye micro minɛ dɔ ko ne ma ko Safi fɛn dɔ kɛra e ye depuis 2002 ne bɛ dɔ nɔfɛ musique la n bɔra ko ka tugu mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ n bɔra ko ka tugu mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ ne ma se ka a bɛ se ka jɔ scène sanfɛ hali sisan ka dɔnkili da fan filɛ yɔrɔ min na fan filɛ yɔrɔ min na 18 ans aujourd'hui mais ne bɛ se ka fɔ Dieu merci ne yɛlɛla n ma 3 ans dafa musique kɔnɔ 2 ans ne sera ka dɔnkili da mɔgɔ ɲumanw sababu la n sera ka clip kɛ donc ne bɛ se ka fɔ ala n cɛ ni n continue fɛ a bɛ se ka kɛ n ka sababu ɲuman b'a la n ye mɔgɔ caman sɔrɔ musique kɔnɔna na Ɲamadu Soja sɔrɔ Ɲamadu Soja ye clip kɛ a bɛ n dɛmɛ hali sisan n'i y'a wele Faransi mun bɛ yen i mago bɛ yɔrɔ jumɛn na i mago bɛ nin na Dieu merci n ka se ka jɔ scène sanfɛ ka dɔnkili da Ɲamadu Soja de tun b'a fɔ ma Safi tu fermes ta porte tu mets la musique tu danses tu regardes au miroir et puis tu danses pas comme tu veux oui donc ale tun bɛ nin fɔ ɲɛna kana taa mɔgɔ fɛ yen kana taa nin na i kelen k'i ka dɔn k'i ka so kɔnɔ i yɛrɛ b'a dɔn i ye dɔn kɛ ne nin bɛ diya mɔgɔw ye i yɛrɛ b'a dɔn n'a tɛ diya mɔgɔ i yɛrɛ b'a dɔn kɛnɛmamɔgɔw b'a dɔn kuma o b'a sɔrɔ e fɔra la mais nin mot kelen in ne y'a kɛ ne tun bɛ da sɔgɔnda la fo ne denw bɛ yɛlɛ ne na tɔgɔma bɛ n bolo n denmusonin bɛ n bolo nièce 2 bɛ n fɛ yen donc u tun bɛ yɛlɛ na de ko fɔ e mama y'a ka fatoya daminɛ mais ne yɛrɛ tun b'a dɔn fatoya tɛ mais sufɛ ni ne kun tilala ka n da a n voix bɛ n sɛgɛn mais ni dugu jɛra ne wulila ne kumana ne b'a dɔn k'a fɔ n ye mun kɛ a ye fɛn dɔ ɲa ye donc ne ma se k'a fɔ mɔgɔ ma deli k'a fɔ Safi don yan dɔnkili la ne ma non mɔgɔ ma deli k'a fɔ bɔ yan ne ma o ma kɛ mais mɔgɔ ye n dɛmɛ Sanata Jara dɔrɔn de sera k'a fɔ n ka clip in na n k'a ma n ko Sanata ne bɛ bɔ parce que juguya kuma caman fɔra ɲɛna musique la n découragé la n tɛ se nin na fɛn min ka di ne ye dɔrɔn n ka pari n kasa ka ja fini ɲuman ni fɛnw ka ne ka bi banni filɛ toujours ka kɛ coquette ye a banna parce que n falila k'a fɔ ɲɛna n'i ka so n'a y'i ja bu f'i ka don mɔgɔ si t'i kɔnɔ opéré ko mun b'i kɔnɔ mais n'i bɔra ni fini kelen bi sini ka bɔ ne b'a fɔ sini ɲɛna ni muso yɛrɛ ni wolo ni fini kelen de b'a la o de ye ne bila singa la o de kosɔn ne bɛ to ka singa kɛ wala ne bɛ ka mun f'i ye singa kɛ i bɛ singa kɛ minnu da ka nɔgɔ i bɛ singa k'olu fɛ mais n'i y'a kɛ daba fɛ i bɛ yira diɲɛ na o ye tiɲɛ ye dɛ min b'i bolo hali ni bulɔkini kelen de b'i bolo a ko i k'a jɛ dɔrɔn toujours o kelen ka y'i la mais a nɔgɔlen kana ye a kasa goman kana ye barakate tana fɛn tana a bɛ mɔgɔ wusu ka ɲɛ donc dans la vie ne bɛ fɛn fɛn diɲɛ kɔnɔ parili duman kasa duman hali ni ma dumuni di ne ma i ka so ne donna i ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ i ka so jɛlen don hali ni bo de tobila ne sigilen yan ne b'a dɔn parce que n b'a fɔ ko fɛn jɛlen don a kɔnɔ mais une fois ne taara sɔrɔ i tɛmɛna ne kɛrɛfɛ kasa dɔ kɛra ne kɔnɔ jamais tɛ ka dumuni ye soit n bɛ nkalon tigɛ ko n bɛ sun na Ada Mali kunnafoni mɔgɔw an ka kan yɛrɛ quoi muso tɛ kɛ fosi ni muso musoya bɛ dafa yan dɔrɔn muso ma furu a bɛ yan Dankɔrɔba ko tiɲɛna nin ye dankɔrɔba ko de ye dɛ ko in ma nɔgɔn dɛ Safi dankɔrɔba ayi a tɛ dankɔrɔba o de ye dankɔrɔba ye Bobo Jan de ye dankɔrɔba a n'a ka muso Marafina y'a sɔrɔ yen nɔ Safi dɔnkilida in taabolo kɔnɔ ni mɔgɔ ye degun sɔrɔ i ye dɛmɛbagaw sɔrɔ a b'i hakili jigin hɛrɛ la hɛrɛ dɔw sɔrɔla bon hɛrɛ sɔrɔla hɛrɛ yɛrɛ jumɛn ye relation mɔgɔ si tɛ relation na yɔrɔ n bɛ se k'a fɔ hɛrɛ dɔw sɔrɔla hali bi ne ye dɔn bi ne ye Fani dɔn bi ne Modibo dɔn bi aw bɛ se ka sababu joli lase ne ma Ala de b'o dɔn donc mɔgɔw ye hɛrɛ kɛ wari ye non chez moi ne tɛ wari jate bon ne tɛ waritigi kɛ fɛn parce que ne yɛrɛ b'a dɔn mun na ne wulila ka wari sɔrɔ an ka so mais bi a tɛ ne yɛrɛ bolo
bɛɛ kan ka bila i kunna fɛn dɔw bɛ yen dakan de don n'i y'a ta sɔrɔ cogo di a ka di ne ye o de ka ɲini ka dɔn a bɛ se ka kɛ bi ne bɛ na yan 5 francs tɛ ne bolo bi ka d'aw ma mais sini aw bɛ se ka mun sɔrɔ safi kama ala de b'o fana dɔn donc a ka di ne ye relation ka di ne ye ni wari relation ka di ne ye ni wari a ka di ne ye ne kanubaga ne filɛlibaga bɛɛ lajɛlen n'i ma mɔgɔ kanu dɔrɔn i tɛ se ka foyi kɛ i tɛ se ka foyi kɛ relation in kama ne ye Maliba FM émission kɛ ne ye mɔgɔ sɔrɔ France Binette Kulibali la Binette la Tigresse non sababu ɲuman caman dira ne ma a ma wari di a ma sanu di a ma a ye jigin tugu kuma fɔ n ye n'i ye teri minnu dɔn san 20 u m'a kɛ parce que ale de y'a to France ka hakilina dɔw di yan k'an ci mɔgɔ ma mun ye wari sira yira n na bon n taara a tigi fɛ yen don a tigi ye 50 000 di yan ne ka baara min k'a ye baara ma daminɛ a ye n labila n'o ye donc ni ne y'o baara kɛ sisan o tigi bɛna mun di ne ma mais Binette y'a fini don wa jɛlen don ni photo tɛ a tɛ ne dɔn ta ma ye kanu de donc a ka di ne aw bɛ nin baara in na fo France dɔgɔyama bɛ nin baara in na aw bɛ baara min na neni bɛ baara in na aw bɛ baara min na diɲɛ kuma bɛɛ bɛ baara in na mais n'i y'a bila dɔrɔn fadenw de bɛ se a ka di ne ye dɔrɔn nin baara in n'i y'a ta dɔrɔn a fɔ ko ne bɛ avancer nin baara in de la ni dɔ ma fɛn min ma dɔrɔn i ka baara ma ɲɛ sinon jama min bɛ dara kɔ bi a tɛ mɔgɔ kɔ ma mais tɔgɔ ɲuman joli b'a la minnu bɛ tɔgɔ ɲuman fama o mɔgɔ bɛ kɔnsi minnu bɛ tɔgɔ jugu fama contraire olu de b'a kɛ jama ya kan donc ne ma mun ye se ka misi la n'ala sɔnna ma ala ko sama ma n buramuso n bɛ Safiyatu Pasi ma ne ye ɲininkali dɔ kɛ ne bolo a kala Safi Zoli ne kelen de ye n denmuso de ye mana ne bolo ne baw cayara sa ni min bɔra u b'a fɔ ko n den mais c'est ça ni ba kɔni cayara kɔni den kɔni man kan tɛ ka n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na ayi i tɛ foyi i tɛ sɛgɛn i tɛ tɔɔrɔ ayi kana fana tɛ sɛgɛn dɛ den dɔw denw fana sɛgɛn ma di mais n barika tɛ den min na an k'o fana fara e ma kuma in fɔcogo ye wa n ko fɔcogo de bɛ kuma fɛnɛ na a yɛrɛ ni komi den in bɔra Segu de don den ye Segu kɛ yɛrɛ coup d'état kɛra ka ne sɔrɔ Segu a ma diya ko ma diya dɛ o ma sira bloqué Diko coup d'état kɛra don min na musokɔrɔba bɛ sa a denko la muso bɛ sa a denko la ne ba nana sigi ale den bɛ tunga fɛ a bɛ Segu da a fɔra coup d'état kɛra a fɔra k'u bɛna Bamakɔ datugu donc don cogo tɛ ne na sani ne ka se Buguni la Bamakɔ datugulen bɛ ka bɔ ayi ni ne ba ye dɔn a fɔ an sera ka bɔ wa donc ama ala fo ne sɔrɔ ne ye diɲɛlatigɛ la ne ye waliden tɔɲɔ ne sɔrɔ ne ala ka hinɛ ni sɛbɛn ne ba ye kuma dɔ fɔ ne nana ne ye fini de don n yɛrɛ la ka taa parce que an tun ka di ne ma mamuso ye ne y'ale kɛ mamuso ye ne taara fini don n ka su n ko yan de makɔrɔ ninnu ka so yan a ko a panna ka wuli awɔ yan de makɔrɔ ka so ye n ko n'a ka di ne ye n ko ci dɔ bɛ n bolo k'a fɔ makɔrɔba ye a wulila ka n'a fɔ bilen n y'a dɔn ne yɛrɛ yɛlɛla quoi ne ko n ko ni parce que crise kana faga n bolo ne yɛrɛ wulila ne ko ne de don sa ko ne bɛ ka nin da kɔrɔbɔ ko n'ale kun sara sa ko ne kun b'ale den tɔgɔ hakɛ sɔrɔ donc muso fila de nɔfɛ somɔgɔw bɛ ala ka hinɛ an na Safi baara in kɔnɔna na i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a kɔnɔna na komi n'a fɔ i bɔra k'a fɔ k'i ye nɔgɔya dɔw sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔ kɛra i jigi ye a kɔnɔna na donc i ye gɛlɛya mun sɔrɔ a bɛ se k'o fana ne gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ n'o gɛlɛya ni nɔgɔya ni tugu ɲɔgɔn na ka fɔ jogo min bɛ Safi la peut-être hali kaburu kɔnɔ a ban man di fo ni ala mana bila ala yɛrɛ de ye ne kɛ parlikɛla bɛ parler o problème de bɛ da n donna groupe o groupe la parler ko de b'a lase n ma chaque fois u bɛ n bila kɛrɛfɛ ko n'an y'a fɔ a ye hali uniforme bɛ dogo ne na wallahi ko n'an y'a fɔ a ye bɛ parler tuguni donc ne yɛrɛ t'a dɔn chaque fois ne ka so hali ne bɛ tafe bodi min don ka segin n'a ye ne dɔn a b'a fɔ i ka nin fɛn in minɛ sa donc mɔgɔ bɛ ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ sali Diko fɛn dɔ bɛ mɔgɔ dɔ minɛ a tɛ dɔ minɛ a tɛ dɔ minɛ o de ye i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen mɔgɔ b'a fɔ ko nin ma ɲi mais ni nin y'a dɔn bɛɛ b'a apprécier voilà tailleur bɛ to ka ne wele k'a fɔ karisa ni modèle kala ne ka tailleur dɔ bɛ yen ne bɛ nkalon tigɛ ne ye mun kala diya ne b'a fɔ karisa de kala parce que n b'a dɔn n'a jama bɛ se ka kɛ mais ni k'u ma k'a kɛra disons u bɛ décourager a kala la mais ne ta ne bɛ mɔgɔ fɛ k'a fɔ k'a kɛra ne fɛ donc ne ye gɛlɛya min sɔrɔ baara in kɔnɔna na ne labilara don min na ko karisa i yɛrɛ ta n ko karisa ne tɛ se ka n yɛrɛ ta n ma se a ko bon a ka di ne ye i ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini donc o don ne ye gɛlɛya sɔrɔ n taara Sanata de fɛ yen k'a fɔ n bɔra baara in na
njana bara ko donc bara here na bone ala mane da kam sanata jara de kuma safi ida fine mako ala kai sanata kai maram ko ni kai ako safi ni dongli kele ibeni da je bayi ko biye do mai do ni dia mo biye ni bo in semaine ibena me fait une répétition de son san fin du mois studio be ke ka ban ay san in semaine te studio be ka ke ka ban un mois san kalo kasa o de clip be ke ola ne ko sa ta mo ma de ga me ma so Dieu merci ne nga dongli da me do mina ne kun commencer ka ta boni jaula mo kun commencer ka tegra fane kun me joro mun na san nga patron ne bi abu bolo ne sa bi mo so set mo so ke na ba ka donglu ni kum sa ka donglu mo ko commencer ka tegra fane donc doko ni mana toni chogoina nale tala rona dum capital juge ma bitay donc ni ka yiri touré ni radio na san suma ka bo yiri touré mais mo ko ya tigala abiala de donc akademi mais sana ta fo sana ta ya fo ka dondia e ka badeni ni dointe itini baran ke ka kala ka dondia tete men dointa ibe war su bi fon fe ke touré ke kana pour ka baran ke je me sens là où tala sana ta atara da nga ta studio la nga ta studio ga kala clip utini weli ndama do war ko shila abe mo do safi de beti boy ben dinere benti sanata nga fotoro ente bulu kada mama nga fo me fendo be ala de abala do ne na sanata do ni mo ne na do ni me ke zula bo ali yele mo fosa ko e ka do ni da bana ni yele do ni de o donc tu connais ay donc ni bo ka nyama ni morceau titre ore c'est tigala c'est ondoni c'est tigidanti forwala c'est noni c'est tigidanti masala dambi ko bela dunya kono fala kama saya kelempe ni danti ko mina o mani dunya c'est tigidanti forwala imana ke dimisaya la onde saya masaya kanite ila salama ya fe ke dumi fanta munyani kanite ga masaya fe ke dumi fanta faratoro katuma bise jade se tuma bina dongo se ononi se tigidanti forwala dominda original mina sisa ni o da me clip lo tala anya modify clip ko nana parce que ayoro la afin chama be no bamana kan do wa ko na ka gene pa ngo ti man se ka bamana ka ya tubi do nga ya fale ka ke fendo e ka la clip yo de la morceau sana tare sa bo ya ko ni se ka clip ni do ni chama ko ni ta bi sa dai sa sawa ga wa ma fo okay safi abia fo asiro la safi komi yɛrɛ bɔra kɛ ni degun ninnu bɛɛ fɔ i ka nin baara kɔnɔna na mais o kɔfɛ est-ce que a kɛra kɛlɛ ye i ni u cɛ mɔgɔ ninnu y'i bɔ ka ayi dɛ ne fɔra o fɔ o m'a fɔ awɔ mun fɔra ko n buramuso ye k'a fɔ safi ko n'a ye kɛlɛ daminɛ n'a ma ka sabara sen fila bɔ ka taa d'a ma safi a b'i bolo ko la dɛ ayi bon non o tigi ye jugu dɔrɔn da safi la o tigi ye jugu Bamako de bɛ n tɛgɛ kɔrɔta cɛ tɛ yen muso tɛ yen denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan min b'a jigin ko ni safi de la ka siyɛn ta ne tɛ siyɛn ta kana sɔn kɛlɛ ma dɛ safi i b'a dɔn min ka di ne ye parce que ne ɲɛ bɛ na cogo kelen tasi foyi t'i fari la n'a sɔrɔ i b'i kɛlɛ kɛ dɔrɔn a ko mun na b'i ye kelen filanan k'a fɔ awɔ u sigilen ɲɛ b'i la o kɛrɛfɛ olu de ye ne ci o awɔ ko safi a ka dugu ko a safi o ko bɛ cogo di na bon ne bɛ se k'a fɔ o tigi bɛɛ Bamako i bɛ restaurant jɔ 100 i tɛ ne sigilen restaurant na dɛ ne ka di n yɛrɛ ye mun na ka wuli ka foro pasa ne ka vie de ye to ye
Safi i kana te nga fila dumuni fɛn fɛn fɛ ne ka dumuni ye mun ye mɔgɔ t'a tobi ka di ne yɛrɛ de bɛ n ka tobili kɛ n yɛrɛ ye ni dumuni de ka di n ye o ye min f'i ye o de don restaurant de bɛ Safi bolo restaurant de bɛ ne yɛrɛ bolo n bɛ feere kɛ n'a ye n bɛ bɔgɔlan feere en même temps n bɛ restaurant baara kɛ mais ni dumuni de ka di ye fo ni dɛsɛra ka taa ta ni dumuni min ka di ye don min na n b'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ ne sɔgɔmada in n'a fɔ aw ka émission filɛ émission tun kan parce que n y'a dɔn sɔrɔ de a fɔ n ma dɔrɔn bi Safi sini bɛ to fɛ sini bɛ to dun Safi bɛ taa n'a tɔ ye so Safi o tɛ ɲa a tɔ tora kelen ye awɔ Safi hali mɔgɔ tɛ ɲa wari ko la dɛ y'o fɛnɛ fɔ a tiɲɛna mana fanu aw bɛ mun nɔfɛ Safi ko de la sa Safi ko de la ne kɔni sɔnna a ye ne kɔni ma nin kuma in na dɛ Safi o ɲɛfɔ an ɲɛna Bamakɔ mɔgɔ mana mɔgɔ baraji na o ye ni ko ne ka wari ko ka jugu n tɛ t'i ta nɔfɛ mais n ta min b'i bolo i b'a labɔ non ne ka wari tɛ dun dɛ ne ka wari bɛ dun jumɛn na e nana ne fɛ yen sisan i kan ka projet dɔ k'i yɛrɛ mais e bolo tɛ se projet in na bi n'i y'a fɔ ne ɲɛna n ye kali masa de ta ka bɔn ka kali n'a bɛ ne bolo n'i taara kan to ala k'a tunu kɔfɛ ni kalikan o ye selikan o ye mais e nana ne ka wari ta sisan k'i bɛ Bamakɔ ka y'a yira ne na ayi buguninkadenw ta bɛ dun yɔrɔ min na o ma nɔgɔn dɛ ayi ne ye buguninka ye parce que lamɔ tin ka gɛlɛn ni wolo tin ye ne mɔna buguni anw faw ye Kayika u nana sigi Cɛkɔrɔba Gaku tɛ buguni mais ne ye buguninka ye Siriba donc ne bɛ se k'a fɔ anw bɔra yen de ka na village la ka na Bamakɔ yan ka fɛn dɔ de ɲini pour que ka taa an balimaw n'an somɔgɔw ɲɛbɔ sira la mais ni e nana yira ne la ko e wolola yan e mɔna yan donc ne ta tɛ don o de la sinon n'i nana ne fɛ yen ne bɛ tilen ka di fantan fɔlɔ ni bantan fɔlɔ ma o tɛ ne ta bɛ du ye n'i ko ka tobili kɛ ne ni den ni fila ni n ka bɔli ani n tɔgɔmani min bɛ n fɛ yen non n'i ko ka tobili kɛ ne n'olu fila hali 400 b'an bɔ mais ne bɛ daga min sigi o ma se kuma la tabarikala Safi nin b'a yira k'a fɔ ko Safi ye furu kɛ n ye furu kɛ j'ai une fille ala k'a balo a ɲɛ amina yarabi ayiwa n'a sɔrɔ e kun sigilen de don ko ni émission tɛmɛna dɔrɔn ni bɛna mana bɔ a la n b'a ta a bila a furulen don je suis mariée ok toujours la furu bɛ yɔrɔ min furu sa bɛ j'ai une fille Umu Sila n ka furu sara a mɛnna dɔɔni donc a ka di n ye halisa furu ko in tɛ ni ala ye damu kama bɛ k'o de ye donc a ma ni ne ye ka fɛn si forcer furu sira kan mais n ye baara min dɛmɛ a ka di n ye mɔgɔ ka n dɛmɛ ni ne kan o ka n dɛmɛ ni sira in kan furu bɛ ala de bolo ala ye furu da ye furu sa da donc ni dɔ ma ɲa ni dɔ bɛ ɲa la donc an y'o kɛ da kan ye ala ka sababu Safi rêve dɔw b'i la taalen ɲɛfɛ rêve caman bɛ na bon a ka di ne ye ni ne kɔni ye ɲɛ sɔrɔ dɔnkili ne sera yɔrɔ caman Abidjan Laginɛ Sénégal n y'a ye yen nɔ artiste dɛmɛ min b'u la o tɛ yan Mali la ni wulila sisan ka se maison de jeunes ni fɛnw na i t'a sɔrɔ bɛɛ b'a ka côté min or que ne ye Abidjan kɛ sisan Abidjan tout près i t'a sɔrɔ artiste ninnu bɛɛ bɛ na sɔgɔmada fɛ ou bien weekend ou bien u b'a kɛ chaque mois ou bien chaque semaine u bɛna ɲɔgɔn regrouper degun minnu b'u kan u b'a fɔ u ka projet dɔw monter mais anw fɛ yen n'i ka projet ɲɛfɔ dɔ ye sisan min fɛ ka nin kɛ o b'i la décourager o la bon jogo dɔ bɛ yan ne bɛ artiste min dɔn min bɛ commerce kɛ Mali la a bɛ compter bon a ka di ne ye olu bɛ wari min sɔrɔ n balimaw ka yafa n ma artiste cɛkɔrɔba n'a musokɔrɔba ni hali n dɔgɔninw hali n denw bɛɛ ka yafa n ma kuma n'a sira de don a ka di ne ye an ka projet de monter coronavirus nana sisan an k'o kɛ sisan ta ye coronavirus kɛra exemple bɛ t'aw bolo sisan wagati donc o ye fɛn min da artiste kan ne ye artiste ye yan Mali la minnu ye marabatigɛ dilan ka kɛ baarakɛla kun ka taa feere ka na san o coronavirus ko in senfɛ Ebola kɛra o fana la même chose soit u bɛna kɛbali kɛ parce que kɛbali ye jumɛn e mago bɛ waa kelen na sisan dɔ nana k'a bɛ waa duuru d'e ma e tɛ se ka recherche donc a ka di ne ye an ka projet dɔ monter min bɛ se ka wari ladon art kɔnɔ ni ye Safi ka kuma faamuya
artiste a ka ca la minnu jɔlen don sen kelen dɔrɔn de kan seko tɛ yen nɔ k'a fɔ ko bi ma dɔnkilida baara kɛ n ka baara dɔ fɛnɛ kɛ min bɛ wari la min bɛ wari dɔn min ni artiste a ka dɔgɔn min dati kelen e ma musangare ya hali ni coronavirus ma ban artiste caman ma n bɛ min ka miiri dɔn n bɛ ka kuma o de kan a man di n ye u k'a bila kuma wɛrɛ kan n ye denmisɛnnin de ne donna mun na bolo bɛ n kɔ mais hôtel bɛ musangare bolo Bamakɔ yan a b'a bolo wasolo a bɛ wari joli don a la ka baara kɛ n'a ye donc hali ni coronavirus fermera k'a fɔ ko san kelen ka k'a la hôtel bɛ dɔ la don musangare bolo kelen Babani kɔnɔ n bɛ se ka o fana ta fɔ a bɛ kɔnɔ ni fɛn minnu dilan ka fɛ n bɛ minnu dɔn n bɛ ka kuma olu de kan donc a kana artiste tɔw dɔgɔyama tɛ a ka di ne ye bɛɛ ka dɔ de kɛ bɛɛ ka feere kɛ n'i bɛ ka feere kɛ ne kɔni donna art la mais art y'a sɔrɔ ne bɛ jago de kɛ ne bɛ bɔgɔlan feere n bɛ wusulan dilan n bɛ restaurant bɛ bolo donc a ka di ne ye kɔni n'an y'a baara kɛ donc Safi i jɔ fɔlɔ e yɛrɛ ka vie ye fɛn min ye n y'o de ɲɛɲini n b'o baara de commerce wari ka di ye i kana tɔɔrɔ kana taa mɔgɔ deli i y'o wari ɲini cogo dɔn bɔgɔlan parler ka di ye i y'i yɛrɛ parler cogo ɲɛɲini ka mɔgɔ wɛrɛ ta ɲɛɲini wusulan kasa duman ka di ye a ka di ye maliyɛnmuso bɛɛ ka kɛ susuniw ye i ye wusulan dilan dege dumuni duman bɛɛ k'a dun k'i fa a ka di i yɛrɛ ye a ka di i yɛrɛ y'i bila o la sisan e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ sisan e kelen de bɛɛ kɛ ayi mais a ka di ne hali sisan e bɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ o an tɛ quartier kelen na hali n'an bɛ quartier kelen na an chance tɛ kelen ye chance tɛ se ka kɛ kelen fana i bɛ taa sɔrɔ e ka restaurant na ne y'a dayɛlɛ bi e bɛ se ka fɔyɔ ni fɛnw feere mais i bɛ taa sɔrɔ ne fɛ yen ne t'olu kɛ ne tɛ to feere ne tɛ juba feere ne tɛ fɛn bɛɛ feere mais juba feerelaw bɛ ne kɛrɛfɛ ko n b'olu kɛ u bɛ na ne yɛrɛ bɛ wari di mɔgɔw ma u bɛ taa san ka na di ne ma mais ne tɛ sari ka baara la karisa i garijɛgɛ minɛ i garijɛgɛ de t'o la hali ni dalen bɛ sunɔgɔ la i ta ye mun ye ala b'a di mais ala fana ko an ka baara kɛ an bɛ sira min kan ale b'an dɛmɛ o de la donc a ka di ne ye bɛɛ ka nin faamuya ni sira de fɛ baara sira kɔni de ka di ne ye tiɲɛna foli tanu kan ka di Safi ma Safi i yɛrɛ ye kalanden ye ne kuma diyara n na parce que i yɛrɛ ko ten ko k'i ma kɛ karamɔgɔ ye fɔlɔ denmisɛnnin bɛ e fɛnɛ nɔfɛ i bɛ mɔgɔ min bilasira non ne bɛ mɔgɔ nɔfɛ ne tɛ se ka mɔgɔw bilasira sisan mais conseil la hali furuɲɔgɔn bɛ na ne ka so m'u bilasira e bɛ se ka na ne ka so fɛ i bɛ sira dɔ kan i bɛ taa sɔrɔ sira ɲuman tɛ mais ne teri tɛ denmisɛnnin ye kelen muso fɛ teriya man di ne non ne teri bɛɛ ye cɛw ye o de ka di ne ye mun y'a jɛ ye voilà muso bɛ se pangapuruti mun na Safi fari ka da ye kojugu ne tɛ siyɛn ta fɛ ne tɛ sigi jɔn na Safi ta y'i jɔ ye n'i taara ne ka so kuma o kuma n kelen ni n ka tele n ka denmisɛnninw souvent denmisɛnninw bɛ bɔ ka n kelen to n bɛ n ka tele fɛ o de ka di ne ye mais ni e nana ne ka so sisan Diko ça va somɔgɔw an b'a sigi an bɛ baro kɛ i b'a dɔn ne bɔra Fani fɛ yen nɔ a ye ko bɛɛ kɛ na ye wallahi Hawa yɛrɛ ka fini don a ye min don a m'a minɛ yɛrɛ n'i y'o fɔ Jɛnɛba ka nin jogo dɔ bɛ ne Safi la n'i ye fini don n'a m'i minɛ dɔrɔn hali ne tɛ dɔn ne bɛ wele ka n ko ne ba nin yɔrɔ ne b'i ka fɛn na a cɛ man ɲi sani mɔgɔ ka f'i ye i diyara ne ne b'a f'i ye ne t'a ala tɛ tɔɔrɔ mais ni e nana o fɔ ne ye sisan i bɛ taa sɔrɔ kuma wugubata tun bɛ ne kɔnɔ e ka kuma de bɛna a bɛɛ wuguba sisan ne man ka mun fɔ sa kuma de bɛ sɔn di mɔgɔ ma donc ne bɛ sin ka don o bɛɛ la ten mun fɔ e ye mun fɔ e bɛ sin k'i ta bila ten ne ka so yen ka wuli ni ne ta ye sisan ka t'o fɔ Fani ɲɛna donc sisan téléphone ko kelen yɛrɛ fana na ala ne yɛrɛ b'a kɛ mɔgɔ la ne ka baara don ne ni ka pere wuli ne bɛna e fɛ yen sisan baro la n bɛ n ka téléphone den k'a bila ne yɛrɛ tun man k'o fɔ aw ɲɛna ne bɛ n ka téléphone den k'a bila ale solo mana dɔrɔn n yɛrɛ n ka toilette bɛ min n bɛ taa donc aw bɛ min fɔ ne nana ne bɛ téléphone ta sisan k'a fɔ n bɛ taa appel kɛ aw ye min fɔ fɔlɔ n b'aw ɲɛ kunna ja o de la n bɛ t'o de lamɛn fɔlɔ ka sɔrɔ ka na n sigi k'aw minɛ cogo dɔ la donc o de ka ne tɛ teriya fɛ o la mais ni ne cɛ bɛ teriya la bɛɛ n'i ka jateminɛ kɛ cogo n terikɛ bɛ ten dɔrɔn n terikɛ ne bɛ problème dɔ bɛ ne la ok Safi bɛna sa ou bien n bɛ baara yɔrɔ la kɔfɛ hali ne ka kuma tɛ fɔ vocal la donc n'a nana ne ka so n b'a fɔ karisa in dege ne na cɛ bɛ se k'i bilasira min kan muso tɛ se k'i bila a ma nɔgɔn o ye kelen muso bɛ se ka keleya hali ne na ne ni karisa ka teriya la a bɛ ka fɛn mun ɲa ne ye muso bɛ se ka cɛ sira dɔ fɛ mais cɛ bɛ sin ka fɔ karisa ye nin kɛ o don e bɛ sɔn ka kɛlɛ e kana sɔn o ma sa hali n'a y'i kɛlɛ a to yen
o cɛ terikɛ 3 de bɛ ne bolo ni kamanagan kelen yɛrɛ tɛ Mali la sisan an b'an ka kow bɛɛ fɔ téléphone mais vocal tɛ taa an b'a fɔ téléphone na n'i ko k'i bɛ enregistrer o y'i kunbori ye ne kɔni bɛ ka fɔ téléphone de donc a ka di ne ye kɔni muso ka teriya muso ko ka di n ye dɛ ni muso parla ne tɛ ne b'a fɔ mais min ye teriya ye terimuso jɔlen tɛ D'accord. Safi, jamukan b'a fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma n b'a fɛ i ka dɔnkili dumanni dɔ da ye yan'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na. o bɛ diya n ye n fana bɛ filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo n bɛ kanubagaw bɛɛ fo bɛɛ kulo bɛ foli la bɛɛ émission mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo o bɛ n cɛ Ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye Ala ka sababu ɲuman caman bɔ nin kɔnɔ ka di an silamɛdenw bɛɛ lajɛlen la. Kɔtu dibile wi non fanye kɔtu dibile ni non fanye ni so ni kelen tɛ dugu jɔ la kɔtu dibile ni non fanye jama jigi jɔn ye do maliyɛndenw jigi ye masakɛ ɲuman ko maliyɛndenw bi kasi de la olu kɛra kɔnɔ ye yiritama mɔgɔ jigi ya furukɛ ye furumuso jigi ye muso ɲuman ko maliyɛn muso bi kasi de la olu kɛra kɔnɔ ye yiritama muso jigi ya woloden ye wolodenni jigi ye fasoden ye ko maliyɛn muso bi kasi de la o denw kɛra kɔnɔ ye yiritanw na. Ne yɛrɛ balimamuso ni kɔrɔmuso ka dɔnkili Nawa musokɔrɔba don mɔgɔ caman ba don nka ne kɔrɔ ani ne kɔrɔmuso ye dɔnkili kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka di ye halisa bɛɛ ka n dɛmɛ nin ye dɔɔni de ye ne bɛ kalanso de la halisa n tɛ bɛrɛ dɔn a ka di ye bɛɛ ka n dɛmɛ ka nin sira in ta nin ye fasira de don a ka di ye ten cogo la. Bi kɔni denmuso fana bɛ émission na Ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye bon ni bi fana banna aw ka se Safi fɛ yen aw fana bɛ se micro la Safi fana bɛ se ko dɔw la. Ayiwa kanubagaw an ye min fɔ aw ɲɛna an kɔnɔ k'o ye Dankɔrɔba kow de ye Dankɔrɔba ko tɛ ko min na dɔrɔn anw de tɛ kuma o kelen de dɔrɔn de don o tuma na bi Dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ maa min tun b'an bolo o de ye Safiyatu Gaku ye k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka déplacement na Dantɛ foli min na a nana an laminɛ a diyara an ye kojugu a ma bonya a ma barisa zo sigilen ni weleweleda ye ne buramuso ka jɛ ka baro kɛ jamukan jara ka cameraman fo technicien fo ka fɔ an ka auditeur ni auditrice ye n'o y'an filɛbagaw ye n'an kanubagaw ni masa in ma n'a jɔnya jɔ an na don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Dankɔrɔba kɛnɛ wɛrɛ kan aw k'an bɛn